Tene utkalo klimuwa annani samba flani muwa ani woro DMS TV channel so onichi onyantuma ayo bisimne DMS TV sanfɛ foli an no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati sele sananga dase an bi kunnafoni ba mani ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanina carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Mia Mali fintigilakaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛla jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolafɛn olu lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la an ka Mali fintigilakaw kɔni kɛ bɛ ni k'u cɛsiri banbaci wale jɛkulu maaw kama walasa ka se ka maa ninnu si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o wale in yɛrɛ kɔni ye juma tɛmɛnen utkalo tile 21 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ ko alamisa don utkalo tile 20 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u ye opération kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ma joyi la ale ni Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération minnu kɛ ko opération ɲɛna kosɛbɛ ka da kan opération ninnu kɔnɔna u sera ka demi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw kunna ni région fila ninnu kɔnɔna na Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu kɔnɔna na sanga ani wagatiw bɛ wuli ni ka min kɛ ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maaw olu ka degun yɛrɛ kɔni kana na se malidenw si yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na jumadon utkalo tile 21 san 2026 min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ laseli min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko alamisa don utkalo tile 20 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka groupement tactique d'intervention maaw yɛrɛ kɔni ni o ye GT o tata maaw yɛrɛ kɔni komi yɛrɛ kɔni ye ni jɛkulu man ni olu kɔni opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maaw ma jɔngan ka localité yɛrɛ kɔnɔ ni yɛrɛ kofɔli yɛrɛ kɔni yɛlɛmani localité tɛmɛ kilomètre 30 kan ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région de kɔnɔna na ko ni groupement tactique d'intervention tata maaw yɛrɛ kɔni ni opération min kɛ opération yɛrɛ kɔni ɲana kosɛbɛ ka da kan opération nin kɔnɔna na u sera ka saisi ba de kɛ banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni kunna min an ka lakana tigilamaw ye olu fɛnɛ b'u seko n'u damayira kɛ malidenw n'u bolafɛnw ka lakana sabatili ko yɛrɛ kɔnɔna jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la sanga ani wagati olu fɛnɛ bɛ wuli ni ka opération kɛ walasa min yɛrɛ kɔni suyɛnnikɛla ale ni walejugukɛla olu ka degun yɛrɛ kɔni kana na se jamana kɔnɔdenw ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko tarata tɛmɛnen utkalo tile 18 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Kayi gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni ye k'olu kɔni ye saisi ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ car dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na car min tun bɛ ka bɔ Jamu ni ka taa Kayi localité yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ka gendarmerie maaw ye k'u ka ni 16 kɔnɔna na u sera ka u bolo da chanvre indien ni o ye ɲɛnaminimafɛn ye ale biriki kɛmɛ yɛrɛ de kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko ni chanvre indien kofɔlen yɛrɛ kɔni ko n'a kun feerela jamana in kɔnɔna na k'a kun na sefa wari miliyɔn 15 yɛrɛ de kɔni don a feerebagaw kunna min ye OCS ye ni o ye office central de stupéfiants ni de cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛn don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min o OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛla walasa ɲɛnaminimafɛn kana na don an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la o ko hukumu de la ko alamisa tɛmɛnen utkalo tile 20 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako rive gauche OCS cɛdenw k'olu ye opération dɔ kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'u bolo da ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan compagnie de transport maa dɔw yɛrɛ kɔni ka gare routière yɛrɛ kɔni na kami wagati min na i n'a fɔ ko bi Nigeria jamana yɛrɛ kɔni bɛ deuil yɛrɛ kɔni na ka da kan alamisa tɛmɛnen utkalo tile 20 san 2026 ko bateau dɔ yɛrɛ kɔni dafirila Sokoto état yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Nigeria nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko ni bateau dafiri min kɛra ni yɛrɛ kofɔlen na k'a ma to kɔlɔlɔ tɛ ka da kan bateau dafiri yɛrɛ kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni sara o dɔgɔyalen yɛrɛ kɔni maa 50 a kɔni yirala k'a fɔ ko maa 50 ni yɛrɛ kɔni na k'a tila bɛɛ yɛrɛ kɔni denmisɛnnin fitininw na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoni ba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu wala o ye bidon kibaru kɔnɔna na an wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛla jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolafɛnw ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati jamana in kɔnɔna na ko hukumu de la don tɛmɛnenw na min an ka état major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka lajɛli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko opération dugukolo ko hukumu na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'alisa olu bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ opération minnu na u bɛ jamana lakɔlɔsi u b'a lakana ale n'u bɛ banbaci wale maaw si latuni ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na juma tɛmɛnen
tɛmɛnen août kalo tile 21 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔ ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko alamisa don août kalo tile 20 san 2026 komi yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka Mali fintigilakaw kɛlen ni ka renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ o kɔni an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa renseignement yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to o baara in na u kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maaw ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ka hiwari localité ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Mopti région de kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni kalama o kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ yɔrɔ in na sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka ni ɲɔgɔn ye yɔrɔ in na ko banbaci wale ɲɛma maa caman kun bɛ yen ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛminɛn caman ye k'o fɛnɛ kun bɛ banbaci wale maaw ka ni ɲɔgɔn ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw tilalen o bɛɛ lajɛlen sɔrɔli la k'u kɔni ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini o dalilu yɛrɛ kɔni sɔrɔlen kɔfɛ u kɔni sɔrɔla ka farapu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma ni u ka ɲɛmɔgɔw fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛw ma ko farapu kɛra ni ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma a kɔni yirala k'a fɔ ko farapu in kɛra farapu ɲuman bɛɛ ka da ka farapu in kɛra sababu ni ka tiɲɛniba de don banbaci wale jɛkulu maaw kunna ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni continuera jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw kan k'an ka Mali fintigilakaw taara bɔ ni banbaci wale jɛkulu maa minnu kan a kɔni yirala k'a fɔ k'u bɛ banbaci wale maa 100 bɔ ko banbaci wale maa 100 nin yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka ɲɛmɔgɔ caman fɛnɛ kun b'o la ko bɔtarakɛ ni maa nin yɛrɛ kɔni kan dandugu secteur yɛrɛ de kɔnɔna ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Joyila région fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni kan o kɔni y'a sɔrɔ banbaci wale jɛkulu maa n'u kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boli ka t'u dogo yiri jukɔrɔlaba dɔw de kɔrɔla la nka o tɛ min kalama o de ye k'a fɔ ko min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kun y'u ye ka ban ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni banbaci wale jɛkulu maa nin ye ko kɛlɛkɛminɛw kun b'u bolo ko min yɛrɛ kɔni moyen logistique k'o fɛnɛ caman yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw mɛnna sɛgɛsɛgɛli baaraw la o ka sɛgɛsɛgɛliw jaabiw yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu maa nin ma localité nin yɛrɛ kɔnɔna ko farapu in yɛrɛ kɔni kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu kɛra o kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw kɔni ni farapu min kɛ ko farapu nin ye jaabi ɲuman bɔ ka da kan ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maa caman ye k'olu yɛrɛ kɔni fagara min fɛnɛ u ka kɛlɛkɛminɛn caman ye ko tiɲɛni donna o yɛrɛ kɔnɔna k'an kɔni wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw hali sɔn olu bɛ ka continuer secteur ninnu yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili baaraw la walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni olu kana se ka wale jugu wɛrɛ kɛ yɔrɔ in na ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ farapu nin yɛrɛ kɔni bila kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔ ka se ka o bɛɛ lajɛlen dɔn communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye état-major général des armées ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'alisa u cɛsirilen bɛ ka opération kɛ ni cɛsiri baara kɛ ko ɲuman ale ni fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni walasa ka se ka banbaci wale jɛkulu maaw si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu de la ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'alisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔmadon wa an ka jukɔrɔmadon kɛ an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔmadon wa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma banbaci wale kɛlɛli baaraw kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni cɛsiri bɛ opération kɛ la jamana in fan tan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale jɛkulu maaw si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2026 ko min an ka groupement tactique d'intervention tata maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération ba dɔ kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maaw ma jɔnga ka localité la ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni yɛlɛmani secteur de tɛmɛ kilomètre 30 kan ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Kayi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye an ka groupement tactique d'intervention tata maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ mouvement yɛrɛ kɔnɔna yɛlɛmani secteur fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni jeti tata maaw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ lieutenant colonel Samba Gassama yɛrɛ de kɔni ka commandement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka ni groupement tactique d'intervention tata maaw yɛrɛ kɔni to ka nin munumunu yɛrɛ kɔnɔna k'u kɔni taara bali banbaci wale jɛkulu maa dɔw la minnu b'u ka baara kɛ nin zone kofɔlen kɔnɔna na ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni balila banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔnɔna ale n'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye teliya min kɛ ni ka opération daminɛ ka ɲɛsin banbaci wale maa nin ma o ko yɛrɛ kɔni fariya kojugu bolo min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni olu bolila ni ka taga ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna u kɔni ka daga sigiyɔrɔ min kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna olu teliya ni ka taga ka bɔ o yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna joona k'an ka Mali
fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni opération min kɛ ko opération yɛrɛ kɔni kun cɛla ni banbaci wale maa 2 fagali ye. Banbaci wale maa 2 fagali fɛnɛ kɔfɛ min ka Mali fintigilakaw olu sera ka u bolo da kɛlɛkɛminan dɔw kan. U y'u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye pistolet mitrailleur ni o ye PM o den 2 minɛna. Min yɛrɛ kɔni mitrailleuse PKM 1 fɛnɛ min ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da o fɛnɛ kan ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ. Moto 2 ale ni minan wɛrɛw yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw ye u kɔni taara k'o fɛnɛ to u ka boli in kɔnɔna na min ka Mali fintigilakaw sɔrɔla ka na o minan ninnu fɛnɛ minɛ. Ko banbaci wale man ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kɔni taara ni k'u kɔ don u ka ba ale ni saga min yɛrɛ kɔnɔna na k'o ka ca ni 100 yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ka Mali fintigilakaw y'u bolo da ni baganba ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan. Ni wale yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min ka Mali fintigilakaw ye kalisa olu kɔni cɛsirimɛ pression baw boli la banbaci wale jɛkulu maaw ka walasa maa ninnu ka walejugu kana lase jamana kɔnɔdenw ma. Opération yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ wagati min na min yɛrɛ kɔni ye poste de commandement tactique commandant yɛrɛ kɔni ni o ye général Jibril Kone yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin groupement tactique d'intervention tata maaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛw ma. A b'u fo u ka cɛsiri ale n'u ye jaabi minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni opération in senfɛ la wa a b'a laɲini u fɛ halisa u ka continuer ni ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan. U k'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni cɛ wa u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ye ka dankari o la Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Min ka lakanatigilamaw ye olu fɛnɛ b'u k'u seko n'u damayira kɛ malidenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko la o ko hukumu de la sanga ani wagati bɛ wuli ni ka opération kɛ walasa min yɛrɛ kɔni suyɛnnikɛla ale ni walejugukɛlaw ye olu ka ko kɔni kana se jamana kɔnɔdenw ma cogoya si la ko hukumu de la ko tarata tɛmɛnen août kalo tile 18 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ka gendarmerie cɛdenw ye k'olu kɔni y'u bolo da chanvre indien ni o ye ɲɛnaminimafɛn o kɔni biriki 100 yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ k'u bolo da ni chanvre indien min yɛrɛ kɔni kan ko n'a kun feerela a kɔni kun bɛ se ka sefa wari miliyɔn 15 yɛrɛ de kɔni ladon a feerebagaw kunna ko a bolo dara ni chanvre indien yɛrɛ kɔni ka kari dɔ de kɔnɔna na kari min yɛrɛ kɔni bɛ boli jamu ale ni kaye localité yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la min yɛrɛ kɔni ka gendarmerie commandant yɛrɛ kɔni ni o ye chef d'escadron Brahima Kulibali yɛrɛ kɔni ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ka gendarmerie maaw ye k'u ma girin dɔrɔn ni ka taa ni opération ye ko ɲɔnu ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni wele dugu la ni k'a da u tulo kan k'a fɔ ko maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ kari dɔ kɔnɔna na ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni maa ye bisi a kan ka kɛ min na kosɛbɛ kabini ka gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in kalama o kɔni ma ko bila da kelen dɔrɔn u y'u ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni wuli teliya la walasa bisi a bɛ ka kɛ ni ma kofɔlen in na kari min kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka kari in yɛrɛ kɔni lajɔ teliya la ko gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka kari in yɛrɛ kɔni lajɔ u kɔni ye kari kɔnɔmɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka lakodɔn sɛbɛnw yɛrɛ kɔni ɲinini k'o dɔn ale ni ka passager ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni contrôler ko opération yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni gendarmerie maaw ye olu kɔni kun bɛ ka maa min yɛrɛ kɔni ɲini kari in kɔnɔna na n'o kun ye bisigi a la mɛ o sera ka u bolo da maa kofɔlen in kan ko ni maa kofɔlen in yɛrɛ kɔni ni a ka valise yɛrɛ de kɔni minɛna ko a ka valise in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko chanvre indien ni o kɔni ɲɛnaminimafɛn ko biriki 100 yɛrɛ de kɔni kun b'a ka valise in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ka gendarmerie commandant yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo u ka cɛsiri ale n'u ka teliya la opération in senfɛ wa a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin commandant de brigade yɛrɛ kɔni ma ni o ye lieutenant Aboudrahamane Dambele yɛrɛ kɔni ye a bɛ o maa kofɔlen ni a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u cɛsiri teliya yɛrɛ kɔni na a kɔni bɛ a ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin a ka hiérarchie yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko sanga ani wagati k'ale ka hiérarchie yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka opération kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ka gendarmerie mɛ olu kelen ni k'u bolo da ni fɛn yɛrɛ kɔni kan u ma ko in ka ɲi ta halisa u continuer sɛgɛsɛgɛli baara in fɛ u continuer min kɛra sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni fɛ o kɔni kɛra sababu ye n'u sera k'a dɔn chanvre indien kun na ta di mɔgɔ min yɛrɛ kɔni ma u sera k'o tigilamɔgɔw la ko dɔn wa yirala k'a fɔ ko nin ɲɛnaminimafɛn in kun na ta di maa min yɛrɛ kɔni ma k'a tigi sigilen bɛ Diboli localité de la min yɛrɛ kɔni chef d'escadron Brahima Kulibali yɛrɛ kɔni ye a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ni lakana tigilamɔgɔw ka collaboration ko yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'o de kɛra sababu ye n'u sera ka nɔbɔ ni opération in na a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'alisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni renseignement fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bolo min bɛ se ka kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni ye lakana tigilamɔgɔw olu bɛ se ka jamana lakana sabati k'a laɲini o jamana kɔnɔdenw fɛ an ka renseignement yɛrɛ kɔni lase lakana tigilamɔgɔw ma teliya la ni opération yɛrɛ kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ka gendarmerie maaw ye k'olu cɛsiri bɛ fɛɛrɛ latigɛ la min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn donni région in kɔnɔna ka o kɛlɛ cogo suguya bɛɛ lajɛlen na wa u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ réseau fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka région kɔnɔna na k'o yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni yalali ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o réseau ma ka baara nin yɛrɛ kɔnɔna ka région kɔnɔna na min ye OCS ye ni o ye office
centrale stupéfiant ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛlen bɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati min yɛrɛ kɔnɔ OCS cɛ de olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnamafɛnw kana don an ka Mali jamana kɔnɔna cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko alamisa tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ Elifu gosi OCS cɛdenw ye k'olu kɔni ye saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ compagnie de transport maa dɔw yɛrɛ kɔni ka gare routière la an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni a yiralen don k'a fɔ ko nin gare routière yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamakɔ 6e arrondissement yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Bamakɔ Elifu gosi OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni olu bolo da valise dɔ yɛrɛ kɔni kan u kelen k'u bolo da valise yɛrɛ kɔni kan u y'a kɔnɔna wolomali yɛrɛ kɔni senfɛ u taara bɔ skunk ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye ale kɔni biriki 25 de kan valise in kɔnɔna na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa min yɛrɛ kɔni ta ye nin valise kofɔlen yɛrɛ kɔni ye o tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ wa a ma ye ko nka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka maa kofɔlen in ye teliya la ne k'a minɛ k'a kɛ wo la ni 16 min yɛrɛ kɔni kɛra Bamakɔ Elifu gosi OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ ni o OCS ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire de police Mariam Penda Jabate yɛrɛ de kɔni bolo a kɔni yirala k'a fɔ ko 16 in kɔni b'a yira k'a fɔ k'ale ni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni k'u cɛsirilen bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni yalayalali ye an ka Bamakɔ kɔnɔna na ka o kɛlɛcogo sugu bɛɛ lajɛlen na nka min yɛrɛ kɔni ye commissaire de police Mariam Penda Jabate yɛrɛ kɔni k'ale n'a ka cɛdenw kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale sababu nana continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛya jamana in kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigeria jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2026 ko bateau dafiri dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Sokoto État yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Nigeria nord-ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko bateau dafiri min yɛrɛ kɔni kɛra Nigeria jamana kɔnɔna na bateau dafiri ma to kɔlɔlɔ tɛ ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko in kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni sara k'o dɔgɔyalen maa 50 de ye ko ni maa 50 minnu yɛrɛ kɔni ni tora ni bateau dafiri yɛrɛ kɔnɔna na Nigeria jamana kɔnɔna na ko maa 50 ninnu tilancɛ bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fitininw de ye serew kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni bateau kofɔlen yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ kɔni kun ka girin de ko a hakɛya yɛrɛ kɔni kun dama tɛmɛlen don ka d'a ka bateau in kun falen don kosɛbɛ ko bateau in yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ni maa kofɔlen ninnu ta ni ka taa n'u ye sɛnɛkɛyɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni na ko k'u to sira yɛrɛ de kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Goro localité fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko bateau kofɔlen yɛrɛ kɔni dafirila o yɔrɔ in yɛrɛ de kɔni na o y'a sɔrɔ bateau in kun bɛ ka ji tigɛ ni maa ninnu ye ni ka taa n'u ye sɛnɛkɛyɔrɔ de la ko bateau in yɛrɛ kɔni dafirila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Goro ye gouvernement local de yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko bateau in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na forotigiw kun bɛ yen ouvrier dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ yen ouvrier minnu yɛrɛ kɔni kun taara baara la walasa u ka se ka taa malo yɛrɛ kɔni danni baaraw kɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ma hakɛya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni bateau kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni dahɛya ma dɔn kosɛbɛ ka d'a kan serew yɛrɛ kɔni tɛ ka kuma kelen fɔ nin ko in na dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa 57 de kun bɛ bateau in kɔnɔna na nka dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kun bɛ bateau in kɔnɔna na k'o ka ca ni maa 70 yɛrɛ kɔni bateau kofɔlen yɛrɛ kɔni dafirila lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔna na o kɔni ma dɔn fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sɔn ka kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'o bɛɛ lajɛlen dɔn don n'a nataw la nka maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa hakɛya ale don hakɛya min kan ka don bateau in kɔnɔna na k'o de dama tɛmɛna k'o de kɛra sababu ye ni ka bateau in yɛrɛ kɔni dafiri k'olu bɛ ka bisiya k'a fɔ ko surcharge yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka bateau in dafiri fɔlɔ ni localité in yɛrɛ kɔni na Nigeria jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye bateau ye jɔdaba bɛ olu la kosɛbɛ ka d'a kan samiya wagati yɛrɛ kɔni ye magaw ninnu yɛrɛ kɔni mago bɛ bateau de la walasa ka se ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ la walasa ka se ka u ka déplacement yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria sekuru kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka ɲinini baaraw kɔnɔna ji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye su minnu yɛrɛ kɔni labɔ ko denmisɛnnin fitinin minnu yɛrɛ kɔni bɛ o la ko bɛrɛ tɛ o jɛ denmisɛnnin fitinin 40 yɛrɛ kɔni na k'olu ye o su de labɔ ji jukɔrɔ wa Sokoto autorité dɔ yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko passager minnu kun bɛ ni bateau in kɔnɔna na ko passager in tila bɛɛ lajɛlen kun ye denmisɛnnin don denmisɛnnin minnu si b'a bɔ san 10 ka taa bila san 15 de la wa Nigeria autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni bateau dafiri ko in yɛrɛ kɔni na k'u sera ka maa 16 yɛrɛ de kɔni ni kisi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi seere dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Nigeria sekuru yɛrɛ kɔni ka ɲinini baaraw kɔnɔna na k'u sera ka maa 53 yɛrɛ de kɔni su labɔ fɔlɔ kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni bateau dafiri in na k'o kɔni ye bilan provisoire de ka d'a kan halisa ɲinini baaraw bɛ se na a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la dɔ bɛ fara bilan kofɔlen yɛrɛ kɔni kan Nigeria jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma